An ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye. Bakuruba kunnafoniw filɛ. An ka jamana minisiri min ka baaraw bɛ ɲɛsi ka yɛlɛma kofɔ jamana cakɛdabaw kɔnɔ ani ka kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni forobatɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Sigi dɔ kɛra ale ka minisiriso kɔnɔ ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen juin kalo tile 6 sigi min ni a dakun kun ye ko kelen ye. O de bɛ tali kɛ fɛn min ye an ka wasadenw ye olu ka manda kuntala janli la ka taa se desanburu kalo tile 31 ma san 2019. Ka bɛn ni ɲina ziyara tamani ye san 2019 tamani mun ye a se ye de Sherifu Usmane Marani Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna ni Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ale bangejugu ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔ ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ye tamani lasɔrɔ ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen wa fɛn min ye u ka ɲɛmaw ye olu ye u ka nisɔndiyaw jira ka bɛn ni labɛn kɛcogo ye. Bamanankan na kunnafoni na kumabaw ye ninnu ye sɔnni minnu bɛna walawalali kɛ aw ye. Aw bisimila. An ka minisiri min ka baaraw bɛ ɲɛsi ka se ka yɛlɛma don jamana fangabondaw kɔnɔ ani ka laban ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni forobatɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Sigi dɔ kɛra ale ka minisiriso kɔnɔ ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 6. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi in dakun tun bɛ tali kɛ ko kelen pe de la n'o de ye ka ɲɛsi fɛn min ye an ka wasadenw ye olu ka manda kuntala janli la ka taa se desanburu kalo tile 31 ma san 2019. Ka bɛnna a sigi ye fɛn min ye jamana maaba camanw ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ. Shirifula jabaraniso tɔgɔ la an ka maa minnu tun bɛ yen o ye Sadio Sidibe ni a ka jatala Samba Traoré. Ka sababu kɛ jamana bɛ lahala min na bibi in na jamana ɲɛmaayaso ye hakilina dɔ ta min b'a to dɔ bɛ se ka fara députéw ka mandat kan ka se fo desanburu kalo tile 31 san 2019 kɛrɛnkɛrɛnnenya kalo 6 bɔɲɔgɔnko k'o fara wasadenw olu ka mandat kan. Nin kun ye hakilina ye hakilina min kɛra sigiyafɔ min bolodara minisiri min ka ca ɲɛsilen don an ka sariya sunbaw ɲɔgɔn cɛla ɲɛnɛbɔli ma ka se an ka société civile ni ɲɔgɔn cɛla koɲɛw ma. N'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wasaden minnu b'an kun bibi na u ka manda min kun kalifaru la a k'a ka ban ka bɛn ni juin kalo tile 30 ye nga ni hakilina ye kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye minisiri caman fɛ min b'a to hakili falen bɛ se ka kɛ ka se ka dɔ fara députéw ka manda kan ka se desanburu kalo tile 31 ma. An y'a wele bi ka na aw hakilina ta sabu gouvernement b'a fɛ ka kɔn députéw ka manda banni ye an ye cour constitutionnelle ɲininka u ko an bɛ se ka dɔ fara kan tuguni n'o ye kalo 6 wɛrɛ k'o fara kan kalo 6 in bɛ bɔ juin kalo tile 30 la ka taa fo décembre kalo tile 31 na an bɛ san mun kɔnɔ n'o ye san 2019 ye an tun b'a fɛ sigikafɔba minnu labɛnnen don an tun b'a fɛ k'o de kɔnɔ ka députéw ka koɲɛ fɔ a kɔnɔna la mais députéw ka mandat bɛ ban le 30 juin n'a ma kɛ ka kɔn o sigikafɔba in ye tuma dɔ la an tɛna assemblée sɔrɔ bilen mun bɛ se ka baara ninnu kɛ. O de la nin wele balali sera aw ma k'aw hakilina dɔn babu in kan. N b'a fɔ maa minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka nisɔndiya jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sababu kɛ k'a fɔ ko minisiri filɛ ka nin hakilina min ta nin ye a ma ta kelen na ani jamana kɔnɔdenw ka se ka sigi k'u hakilina falen ɲɔgɔn kan min b'a to dɔ bɛ se ka fara jamana députéw ka mandat kan. A bɛnna anw ma a diyara anw ye c'est la première fois an ka minisiri sɔrɔ parce que problème ba min bɛ gouvernement in na jamana in taabolo la gouvernement tɛ communiquer. Gouvernement ka problème de politique de communication vraiment a ti mɔgɔ jigi fa mais nin baarakɛ cogo kura min daminɛnen filɛ nin surtout communication acteurs ko bɛ maa minnu concerné société civile a bɛna kuma mɔgɔ minnu tɔgɔ la a bɛ maa minnu ngɔ fɛ kuma ɲɛnabɔli la an n'olu ka sigi ni sigicogo la ka échanger k'u ka hakilina ɲini ka dɔ k'o la k'u ka miiriya ɲini ka dɔ k'o la anw bolo nin baarakɛ cogo in a ye anw diya ministre caman ka baara boloda cogo la an ka jigiya b'a la k'a fɔ n'an taara nin na problème caman bɛ a bɛ kɛ sababu ye ka o problème k'olu bɔ yen ministre ka nin démarche in jigisigi don jigifa don parce que an kun tɛ fɛn caman dɔn a y'an bolo kalama. N'i y'a ye ɲɛmɔgɔw ko ka a lajɛ ka dɔ fara degun dɔ de b'u bolo baara in tacogo la degun dɔ de b'u bolo jamana dilancogo ɲuman na
n'a dama yira mɔgɔw la u k'a faamu ayiwa n'olu yɛrɛ y'a kɛ ten u tɛ mɔgɔ wele f'u b'a k'u yɛrɛ ye ten ni ko wɛrɛ bɔra a la dɔw n'a fɔ fota an m'a sara an na dɛ an m'an lamɛn an ma an lajɛ o cɛ ka jugu nka mɔgɔ min n'i y'a ye ko yiri min ka kɔrɔ wo de b'o kɔnɔ n'i ye sijɛw wele ka mɔgɔkɔrɔbaw wele ka dugutigiw ni jamatigiw wele ka na a min b'o fɛ o b'o de f'i ye an bɛ dugu dilanli de fɛ an bɛ jamana dilanli de fɛ a ka ɲa dɔrɔn jamanatigi tɔgɔ la jamanatigi hakili ye baara kɛ ka ɲɛ ko k'a kɛ ka ɲa o y'a hakilila ye ne yɛrɛ kɔni Ablaye Ɲare ne ka hakilila ye min ye ni ko baara ka kɛ ka ɲa a tɛ taa min kɔ fo k'o kɛ o ye ka mandat problème anw dugutigiw anw kɔni jɛnna n'a ye k'a fɔ u b'a fɛ ka dɔ fara fɛn kan u k'a fara a kan olu de b'a kɔrɔla n'a camancɛ n'a a kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔn n'u y'o bɛɛ jateminɛ u ka kɛta in a bɛ wuli o de kan anw b'a jate a bɛ kɛ sababu ye ka jamana lafiya k'an tɛmɛ gunin dɔ de la yanni wagati cɛ an ma basi foyi y'a la. Minisiri Cham y'a yira k'a fɔ bɛnkan min mana bɔ nin sigikafɔ in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sɛbɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bila minisiriw ka lajɛ n bɛ to ka kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ka se ka hakili falen ka bɛn fɛn dɔ la jamana tɔgɔ la. Farafinna tilebiyanfan jamana 8 minnu bɛ sefa don olu denmisɛnw ka jɛkulu n'u k'o ma ko IJMOA olu ni agence de l'environnement et du développement durable ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ u sera ka kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi ka bɛn ni alamisadonya in ye juin kalo tile 7 kunnafoni kɛnɛ min ni a dakun tun bɛ tali kɛ denmisɛnw ni kasara minnu bɛ se ka u sɔrɔ n'u k'u ma ko catastrophe naturelle baara in yɛrɛ kɛra centre Kajatu Cham kɔnɔ ni ka laban ka denfaya kalifa minisiri la n'o ye Useni Amion Gindo ye Amadou Diallo ni a ka jatala Baba Keita u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An y'a k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛnibaw lase an ka dugukolow ma farafinna tile bi yanfa jamana 8 minnu jɛmɛ warisiya kelen na n'o ye Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA ye a jamana denmisɛnninw kɛmɛ ka wulikajɔw kɛ janko ji ni kungo bɛ se ka lakana cogo min an bɛ se kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma Mali jamana kɔnɔ o de kɛra sababu ye ka nin hakili jagabɔ kɛnɛ sigi sen kan ka se ka denmisɛnninw ka dɔntaw ka wuriya waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli cogoyaw la ni ka caman bɔ a kasara la an ka jamana kɔnɔ. An jɔyɔrɔ fa ye jumɛn ye sigida la kɛnɛya ko la donc sigida la kɛnɛya ko la an fɛnɛ b'a fɔ ko denmisɛnninw de jɔyɔrɔ ye olu ye siniɲɛsigi ni an wulila k'an jɔ depuis bi k'an bolo di ɲɔgɔn ma je pense que an bɛ se ka an ka siniɲɛsigi bɛ se ka lawaleya an bɛ se ka ayiwa kɔtɔto denmisɛnnin minnu bɛ n'an kɔfɛ aw b'a dɔn ɲinɛ an ye an ka jamana in bɛ cogo min na vraiment jamana ye bagan mara dugu sɛnɛkɛ dugu ayiwa ani mɔnikɛ dugu n'an dun y'a jateminɛ ka fɔ ɲinɛ yɛrɛ gouvernement kɛmɛ ka base ba gouvernement kɛmɛ ka ayiwa hukumu belebeleba ta ni ko o temps ko o yamaruya gosi fɛnkɛ kan n'o ye manani ko kɔlɔlɔ ye manani ko kɔlɔlɔ ayiwa an y'a jateminɛ ka fɔ an ka dugu kɔnɔ yan manani min bɛ n'an fɛ yan a tɛ se ka toli donc manani min n'a bɛ se ka bayɛlɛma o manani fɔ ka di mais manani min n'an fɛ yan a tɛ se ka toli a tɛ se ka bayɛlɛma. Farafinna jamana 8 minnu jɛmɛ warisiya kelen na ni o ye Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA ye a denmisɛnninw ka lasigiden a ka kumaw la a ye wele da ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔnw ma u ka yɛlɛma don u ka cogoyaw la ni baaraw kɛli dabilali ye baaraw minnu bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase an ka sigidaw ma. Donc an ko gouvernement ka essayer ayiwa ka jamana population na an ka essayer ka ɲɔgɔn lafaamuya pour que au moins an bɛ se k'o kɔlɔlɔ yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ yen n'i y'a jateminɛ fɔlɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko manani ye Mali drapeau ye parce que a bɛ sigida yɛrɛ lakɔnɔgɔ n'a donna fonso juguw kɔnɔna la ayiwa n'a mɛnna kɔnɔ soso bɛ taa fan da kɔnɔ n'a donna mɔgɔ mɔgɔ so kɔnɔ k'i kin a bɛɛ ye bana ye an ko k'an hakili to o fana la denmisɛnninw min ye siniɲɛsigi ye an ko denmisɛnninw ma n'an wulila k'an bolo di ɲɔgɔn ma sisan ayiwa ka se ka kunnafoniw cari yɔrɔw la ka se ka bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa ne hakili la k'a fɔ sigida la kɛnɛya sigida in tɛ maa si ta ye an bɛɛ de jɔyɔrɔ don bɛɛ ka k'i jɔyɔrɔ fa la bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma diɲɛ waati yɛlɛma in a bɛɛ ɲɛ b'a la nɛnɛ tɛna na kuma la samiya tɛna samiya kuma la tilema tɛna tilema kuma la n'i y'a jateminɛ bɛɛ ye anw yɛrɛ nɔ ye donc mɔgɔninfin yɛrɛ ka kɛwaleya jugu nɔ b'a la n'an bɛɛ y'an se ka an jogo yɛlɛma bɛɛ k'i ka dalala fara kan k'i ka poubelle kɔnɔna la bɛɛ k'a dɔn i man ka ɲama fili yɔrɔ in na ayiwa ne hakili la sigida bɛ taa ɲɛ ayiwa du bɛ taa ɲɛ jamana bɛ taa ɲɛ. Minisiri min ɲɛsin bɛ sigida lakanani ni ji ni kungo lakanani ma n'a ma ɲa k'a fɔ kɛnɛ a denbaya b'a bolo a y'a yira k'a fɔ Mali n'a dɛmɛɲɔgɔnw kɛn bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ janko sigida bɛ se ka lakana ji ni kungo o bɛ se ka lakana cogo min. Gouvernement ka taabolo la an ko n ko an bɛna sensibilisation bila ɲɛfɛ o kɔrɔ k'a fɔ ko ka mɔgɔw lafaamu a kow kan an b'o de bila ko ɲɛfɛ o sira kan d'ailleurs partenaires bɛ an dɛmɛ a la
u bɛna anw dɛmɛ kosɛbɛ o sira kan k'a fɔ ko inondation bɛ ka kɛ Mali dɔrɔn tɛ o inondation bɛ ka kɛ diɲɛ fan bɛɛ de kɔnɔ bi inondation bɛ ka kɛ Faransi a bɛ kɛ États-Unis wa a bɛ su bɔ yɔrɔ bɛɛ la mais anw bɛ explication di cogo di an y'a kɛ cogo o cogo an k'a dɔn k'a fɔ ko an ka comportement an ka kɛwalew don o don kɛwalew an ka yiritigɛw an ka kungo burujali ninnu o de bɛ kɛ sababu ye ka ni inondation ninnu kɛ donc il faut k'a ka faamu il faut que population yɛrɛ k'a faamu ɲangata minnu bɛ ka s'an ma a sababu ye jumɛn ye jumɛn de bɛ ka s'an ma tant que an yɛrɛ ma wuli ka jɔ a ko la cogo si la an tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la donc o de kama an nana a ko bilasira an nana fanga d'a ko ma an nana fɔ k'a fɔ gouvernement b'a ko la wa nin hakilina k'a ɲini jeunesse Mali jeunesse bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ mun b'i ka sigiyɔrɔ la ni ye nin hakilinaw ta ni Ala sɔnna ma gouvernement b'i bilasira. A ma ladɔnniya k'a fɔ farafinna tile bɛ an ba jamana 8 minnu jɛmɛ warisiya kelen na ni o ye Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA jɛkulu ye denmisɛnnin minnu b'a jamanaw na u ka baara in bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye tile 15 min sugandi bɛ k'o kɛ sigida lakana ni tile 15 ye ni ɲinan y'o san 20 ye 15 de l'environnement n'o bɛ dayɛlɛ ntɛnɛn juin kalo tile 10 a bɛ don o ɲɛbila baaraw de kadara kɔnɔ wa baaraw n'u bɛ don yɔrɔ min na palais de la culture do kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bada wolow. Minɛn dɔ dira an ka minisiriso ma minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin denmisɛnw ka kalanko ma minɛn mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka u ka dɔntaw hakɛ dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye kuma ka taa se sɛbɛnni ma k'a ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛbaga jɛkulu in yɛrɛ u k'a ma ko ONG Six Savers baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodara ka bɛn ni jumadon in ye juin kalo tile 7 hôtel Radisson Bulu kɔnɔ Samayira Sanogo ni a ka jatala Samba Traoré ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Walasa ka se ka dɛmɛ kɔtigɛbali ta ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma o ka sɛgɛsɛgɛli okumu kɔnɔna na mana min na ni o b'u ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin ekɔlidenw ma minnu ni Ala ye o jɛ nɔrɔ la yeliko nasira la EGRA kalankɛminɛ don min bɛ se o dɛmɛ walasa ka denmisɛnninw ka fɔta ani sɛbɛnta faamu u baaraw sigila sen ka kɛ ni sɛbɛnfura in nafan ye ONG Savers y'a laɲini k'o bolofani k'a to an ka minisiriso la min ka wuli ka jɔ ɲɛsin mɛ kalanko donni ma ba la. Bi lajɛ kunbɛ min kan o yi ka minɛn dɔ di ministère de l'éducation ma o minɛn ye minɛn ye min bɛ ekɔlidenw ni n ko ekɔlidenw n kan bɛ nɔrɔ tali bɛ ka bɔ minnu ka filɛli la n kan b'o denmisɛnninw de ma o ekɔlidenw de ma minɛn dabɔlen bɛ ka olu de ka kalan an'u ka sɛbɛnni k'o sɛgɛsɛgɛ an nana o minɛn an nan'o de di ministère de l'éducation nationale ma ka sanga ni sɛbɛnfura in dili ye jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min ka caw ɲɛsinnen don kalan donni ma ba la ONG Savers b'a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔw kɛ cogo min na baara in bɛ se don ba la walasa laɲini minnu b'o fɛ o bɛ se sabati. Anw bɛ min ɲini gouvernement fɛ o ye ka ni minɛn in bila baara la anw bi yan ka gouvernement dɛmɛ de n'an ye nin minɛn in d'u ma sisan an kɔni b'a ɲini u fɛ minɛn in ka di mɔgɔw ma minnu kalanna minɛn in baara la walasa u ka minɛn in ta waati o waati ni ekɔlidenw ka sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ ka taa sɛbɛnni ani kalan ta fan fɛ ni minɛn in fana ka ta k'a di o sɛgɛsɛgɛlikɛbaw ma walasa n'u kɛɲɛna ni denmisɛn ye min tɛ yeli kɛ min ka yeli tilelen tɛ walasa u k'o minɛn in ta k'o denmisɛnnin fana ka sɛbɛnni a n'a ka kalan k'o sɛgɛsɛgɛ. Union Malienne des Aveugles olu ka fɔ la nin ye ko ye min ni tare ka kan baw kɛwale don min na kɛ sababu ni ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen damakɛ kalanko bunako kan jamana kɔnɔna na. Vraiment nisɔndiyara kosɛbɛ nin baara in kɔnɔna la baara mun ni an b'an to a kɔnɔna la ka USAID mɔgɔw fo ka Savers mɔgɔw fo u ka dɛmɛ kɔnɔna la ka na lujuratɔw ye pour que u ka kalan ka se ka sabati nafa belebele de bɛ nin na parce que an ka constitution kɔnɔ n'o y'an ka sariya sunba ye o b'a fɔ ko bɛɛ ni kalan ka kan
bɛɛ kalan ka kan je crois que fɛɛrɛ kan ka tigɛ pour que bɛɛ ka se ka kalan o kɛlen ko ka u ka foli ani bonya ta ka ɲɛsin baara in kɛbagaw ma écoleden minnu bɛ yen ni ala ka lajarabi ye olu sɔrɔ filɛli ko nasira kan u y'a yira k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ye olu n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen o sen ka se ka don kalan baaraw la. n b'a fɛ denmisɛnnin bɛɛ ka kalan kɛ i n'a fɔ ne ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali fan bɛɛ n b'a fɛ gouvernement ka mɛtiriw former ka baara kalan donc denmisɛnninw bɛ fɛn bɛɛ ka se ka taa ekɔli la i n'a fɔ ne. an ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin sɛbɛnfura di jamana minisiriso ma min ka caw ɲɛsin bɛ kalanko donni ma ba la a baaraw kɛra sababu ka akademi 4 ɲɔgɔn ka e n'a fɔ bamako faaba akademi rive gauche ani rive droite joyila akademi ani segu akademi. Alisilamɛ caman de ye kun dalen do tamani kan ka bɛn ni ziyara san 2019 ye. Tamani mun bɛ a se ye de Sherifu Usmani Madani Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kungilenna ni o Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ale bangedugu ko fɔ. O de kadra kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɛrɛnkɛrɛnniyala ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu ka bisimila tamani ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen wa fɛn min ye u ɲɛmaw ye olu ka laban k'u ka nisɔndiyaw jira ka bɛn ni baara labɛn cogoyaw ye. Buya Kulubali ka bɔ tamani ale mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadɔw fɛ Musa Fɔnba. San o san silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ziyaraba min na tamani ni dugawu donkɛnɛ don dugawu ɲini fɛnɛkɛnɛ don maaba dalenw yɔrɔ a n'u ye n'o ye siripilakaw ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usmani Madani Haidara mansaw minnu dan bɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Mohamed El Madani Haidara cɛkɔrɔba ɲuman ba Madani a kun bɛ ɲɛnamaya sirifikɛ yɛrɛ de fɛ n'o ye a Seyida Sherifu Usmani Madani Haidara ye ni silamɛya dɛmɛtɔ ansaru nana fara u ka alabaarakɛtaw kan ɲinan ziyara sebere juin kalo tile 8 san 2019 tamani kɔnɔ barawuli cercle la Segu jamana kan dunanw bɛ ka na cogo min u bɛ ka na ten Kodowarikaw olu sera tamani ka ban a ma ɲɛmaw y'u ka nisɔndiya jira. Bon an b'a ala tanu ka ala barikada parce que ɲinan ta vraiment yɛlɛma caman donna na ka taa sira ɲuman fɛ degun minnu sɔrɔla san tɔw la bon an y'a ye caman bɔr'o la ɲina de telle sorte que anw yɛrɛ ka baara nɔgɔyara an kɔni ta ye ala barikada ye ka taa Côte d'Ivoire autoritéw la an ye papier fɛn fɛn ɲini u fɛ a bɛɛ sɔrɔla sans problème bon sira kan autoritéw fana u ma papier yira dɔrɔn u ma problème si don taamadenw senkɔrɔ bon an nana Mali la fana o fana kɛra o cogoya ye fo ka n'an don tamaniya hɛrɛ ni lafiya kɔnɔna na bon vraiment o kɔni o diyara an ye kosɛbɛ. Konowari taamadenw tamani ziyara la u bisimilalen ye a jira k'a fɔ u nisɔn ka di labɛn kɛcogo la ko labɛnni jɛkulu fɛ ka sanga ni ɲina maaw bisimila cogo ye maa hakɛ min bɔra Konowari ka na kɛnɛ ka a ka ca ni sango ta ye bawo sango kari kun ye kari 11 ye ɲinanda kɛra kari 25 min kelen kɔnɔma bɛ t'i jɔ maa 63 la o b'a jira k'a fɔ san o san ziyara min ni silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ ka tamani dɔ de bɛ fara a jama kan. Komi ne fana an ka jamana kɔnɔ kɔnba ko ɲɛmɔgɔ bɛ ne de bolo kɔnba bɔrɔ sigidaw sigida ka ɲɛsin Mali ma yan nɔ a ɲɛmɔgɔ bɛ ne de bolo donc fédération mɔgɔ m'an bolo mais kari minnu bɛ nana ka bɔ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kari 25 de don kari minnu bɛ mɔgɔ 63 ta a bɛɛ climatisé o 25 bɛ nana bon anw wulila kunu anw sera bi mais dɔw wulila sɔgɔmada o bɛ sira la ka na bon an ma basi foyi sɔrɔ sira la alhamdulillah an b'a la tanu jango Côte d'Ivoire faamaw ka sira kan an ma basi foyi sɔrɔ an ye sɛbɛn min di an ka tɔndenw ma k'a fɔ k'u ka sira nɔgɔya n'o ye u sira yɔrɔ yɔrɔ faamaw y'u labato tɛmɛna u ma problème sɔrɔ a la. donc o la an kɔni bɛ min ɲini an balimaw fɛ bɛɛ na dɔɔni dɔɔni i ka na dɔɔni dɔɔni i bɛ se alhamdulillah tamani sira dilanna ka kɛ goudron ye donc sira ka ɲi fo ka kɛ ɲɛ dan ye sabu goudron le ye sira ye ɲumanya dan ye bon o la an ka cɛdenw fana kɛlen bɛ ka labɛnw kɛ yɔrɔ minnu ye viragew ye ani yɔrɔ minnu ni mɔgɔ bɛ se ka degun sɔrɔ sira yɛrɛ kɛcogo kama olu fana lɔnni bɛ yen ka signalement kɛ pour que mɔgɔw ye na dɔɔni dɔɔni bon o kɔfɛ fuyeli min bɛ kɛra min ye ka sécurité ye mɔgɔw sɛgɛsɛgɛ ka mobiliw sɛgɛsɛgɛ ka nabagaw yɛrɛ hali sennamɔgɔw sɛgɛsɛgɛ u tɛ dɔwɛrɛ ye o ye nabagaw yɛrɛ ka sécurité ɲinini de ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ labɛnw sabati n bɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar fɛ ziyara a bɛ se ka don ka bɔ hɛrɛ ni baden la cogo min k'a daminɛ bisimila yɔrɔ fɔ ka taa se bila yɔrɔ ma bato yɛrɛ kɛli fɔ ka taa se a kuncɛli ma o labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati n bɛ tamani ala k'a kan bɛɛ lajɛlen mɔ baraji ye.
hali bi maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogoya min na ka bɛn ni ɲina ziyara tɛmɛni ye san 2019 o de kadara kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka ko labɛnnikɛ jɛkulu minnu bɛ ka taa se u ka lakanabaw ma ani faso yɛrɛ kɛnbɛ ka lakanaba minnu bolo bɔ ka ɲɛsin nin baara in ma olu fana ye munumunu salo dɔ kɛ tamani kɔnɔ ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen munumunu salo senfɛ fɛn min ye tamaniba a kɔ ni a ɲɛ u sera ka taa se dugu wɛrɛ minnu ka surun tamani na Musa Fɔnba ale bɛna walawalali kan ye Buya Jageli Kulubali ale ka sɔrɔlenw don. Ziyara 2019 tamani kɔnɔ Segu jamana ka barawule cercle la lakanako nasiraw ka wulikajɔw bɛ senna labɛnw sabatin bɛ ka daminɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar lakanabaw fɛ fɔ ka taa se Mali jamana tɔgɔla lakana jɛkulu gendarmulakaw ni polisilakaw olu ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka lakana sabati ba kɔni ba ɲɛ ni dɔw ko ba muso bolo ni ba cɛ bolo o bɛɛ lajɛlen bɛ ka larawe jateminɛw bɛ kɛ lafiyaw bɛ se ka kɛ cogo min dungabɔ yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min silamaw mɔ lakana tigilamaw ka baara bɛn bɛ o mɔ lakana jɛkulu minnu bɛ yen u ɲɛmaw u ye alamisa juin kalo tile 6 ta k'o kɛ munumunu zalo ye ba kɔni ba ɲɛ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen munumunu na ka se ka jateminɛw kɛ maaw bɛ se ka tamani lasɔrɔ lakana hakilinatigɛ kɔnɔ cogo min o bɛɛ lajɛlen jateminɛ na u fɛ munumunu zalo in darabɔ fɔ tamani bakɔfɛla jalanikɔrɔla kan kilomɛtiri 10 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ na maanifin n'a bolola mina bɛ se ka lakana cogo min baara in bɛ don o de kadira kɔnɔ an ka minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanani ma o kɛmɛ ka wulikajɔbaw kɛ janko ziyara in a bɛ se ka don ka bɔ hɛrɛ ni baden la maanifin n'a bolola mina lakananen maaw bɛ bisimila ka taa se tamani kɔnɔ fɔ juma juin kalo tile 7 mɔ sebere juin kalo tile 8 ziyara kɛnɛba bɛ sigi ala batow ala welew dalayilu kalaw o n'a ɲɔgɔnna kalanw bɛ kɛ janko ala bɛ se k'a nafa ni maaba dalen ninnu barika ye ka laban ka dugawudon kɛ u fɛnɛ ye ala k'a nafa n'u huruma ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye tamani ziyara ye a ala welew ni a dugawukalaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ fɛnɛ don kɛnɛ mun bɛ kɛ sababu ye maaw ka se ka sanni feere latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa maa dɔw yɛrɛ ka kɔrɔfɔlɔ u y'a jira k'a fɔ tamani ziyara senfɛ u bɛ feere minnu kɛ san yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u tɛ a ɲɔgɔnna feere kɛ an ka Jagali Kulubali ye mun sɔrɔ ka bɔ kabini tamani an ka jɛ ka ɲɛmada o seereya kan dɔw fɛ. Bon nin baara an bɛ nafa sɔrɔ a la parce que an ye baara in daminɛ a bɛ se san 14 15 ma bi bon an yɛrɛ bɛna waati min o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛna ni tamaro ye bon an yɛrɛ y'a lajɛ ni n balimakɛ Gawusu an nana ni tamaro ye san dɔ la a sanna bon ni bi ta an bɛna ni tamaro ye ɲinan yɛrɛ an nana ni bɔrɛ 20 ye bon san dɔ an bɛ se ka na ni bɔrɛ 25 i n'a fɔ an bɛ se ka na ni bɔrɛ 30 ye san caman bɛ ban de mais san dɔw bɛ k'a la bɔrɛ dɔw bɛ to ka se k'an bolo mais a banni de ka ca n'a banbaliya san ye bon an kɔni foli banna mɔgɔ tɛ se ka kuruntigi fo ka sɔrɔ i bɛ baji camancɛ la i mana ba tigɛ i bɛ kuruntigi fo serifu foli foyi tɛ anw bolo bilen k'a fɔ serifukɛ ye diɲɛ yɛrɛ bɛ serifu fo ani serifu yɛrɛ kɛwale bɛ k'a fo sa min tɛ anw ye. Alhamdulilayi zigara in kɔni kɔnɔ n'an kɔni nana an bɛ wari sɔrɔ yan kosɛbɛ est ce que i y'a faamu donc san dɔ an bɛ se ka 280 sɔrɔ tile 2 tile 3 in kɔnɔ san dɔ yɛrɛ an ka cɛw ye quoi. Alhamdulilayi nafa ko da an karamɔgɔ barika la an bɛ nafa sɔrɔ wallahi sa kɔnɔ an bɛ min sɔrɔ yan tamani sa mun bɛ an t'a sɔrɔ ala n'an karamɔgɔ barika ye min kɔni bɛ ne fɛ ka foli kɛ dɔrɔn ala ka sijan ni kɛnɛya di an karamɔgɔ ma ziyara kelen ne bɛ se ka 250 sɔrɔ n bɛ 240 sɔrɔ tile 3 kɔnɔ ala y'o seere n bɛ se k'o sɔrɔ 240 n b'a sɔrɔ tile 3 kɔnɔ alhamdulilayi sa kɔnɔ ne tɛ se k'o sɔrɔ baara wɛrɛ la n bɛ ala fo k'a barika da n'an karamɔgɔ barika ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye laada ye san o san tamani ziyara baaraw mana dabɔ don kelen bɛ o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka se ka dunanbaw bisimila n'o ye bisimilali dɔ ye ka bɛn ni ɲinan san ye san 2019 o bisimilali baaraw de bolodara ka bɛn ni jumadon in ye juin kalo tile 7 kɛrɛnkɛrɛnnenya la juma seliw kɔfɛ ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw ma kɛra sababu ye alisilamɛw ka bɔ diɲɛ fan 14 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ jamana 37 kɔnɔ olu ka cidenw fana yera a kɛnɛ kɔnɔ a se ye de Sheriff Usman Marani Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kungilenna ni Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ka fara ka denbayaw kan ani diinɛ ɲɛma caman olu ye maaw bisimila a kɛnɛ kɔnɔ nin kun ye jaw ye Buya Kulubali ani Alhamidu Badini olu ye minnu sama ka se a ma
an bɛ layidu d'a ma k'a fɔ an ka laseli nataw la fɛn minnu bɔra tamani bisimilali kɛnɛ kɔnɔ an da bɛna se olu ma. An ka bi samɛ kɔnɔna na an n'an ka minisiri ye ɲɔgɔn sɔrɔ, minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarankew ka kunkanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma. A ka samɛ kɔnɔ a ka kɔrɔfɔw sera an ka jamana ka lahalaya minnu bɛ ni seli y'a sɔrɔ an b'o o lahalaw kɔnɔ ka laban ka foli kɛ ka ɲɛsin tunkarankew ma bari sabula ka da ka u jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana ka musakako ta fan fɛ. Amadu Jara ani Seru Ɲare u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛ barika da Ala ye, masa sunɔgɔbali, masa min bɛ hinɛ, ale min ye ni seli yira an na. An bɛ sanbɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ye, san ɲɔgɔn kɛmɛ an bɛɛ ka jɛ ko seli. Ala ye ɲinan san yira an na cogo min na, Ala ka san wɛrɛ ta yira an na ten. Kɛnɛ ye Ala de ta ye, Ala ka kɛnɛya d'an ma. Si ye Ala de ta ye, Ala ka si d'an ma. Ala k'an kulufa, Ala ka n'an bafa. Ala k'an ka jamana dɛmɛli bi. Jamanaden bɛ ka laɲini ye fɛn min ye bi, o ye bɛn kana an ka jamana kɔnɔ, o ye basi kana an ka jamana kɔnɔ, o ye jamanadenw an bɛɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que Mali min y'an faso ye, an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na. An bɛ barika da Ala ye ka Ala fo, a y'an dɛmɛ bi jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keïta ka yamaruya kɔnɔna na ani premier ministre Boubou Cissé bɛn sɛbɛn dɔ dilanna a bɛ fɔ min ma ko accord politique min y'a to jamanadenw, politique mɔgɔw, société civile, leaderu Mali leader bɛɛ sɔnna k'a fɔ ko waati sera an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma. Bɛɛ sɔnna k'a fɔ ko waati sera maliden bɛɛ ka wuli k'i jɔ. I jɔyɔrɔ ye min ye jamana ɲɛtaa la, i jɔyɔrɔ ye min ye jamana basigi la, i jɔyɔrɔ ye min ye jamanadenw ka bɛn na. O accord politique y'a to bi gouvernement b'an bolo bi. O gouvernement ni maliyɛn caman b'a kɔnɔ, o gouvernement ni sensibilité politique caman b'a kɔnɔ. U sɔnna mun na ka na baara kɛ jamanakuntigi, ka na jamanakuntigi dɛmɛ a ka hakilina ɲuman na, n'o ye ka na ni bɛn an ka jamana kɔnɔ, n'o ye ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ. O de la an bɛ ni sanbɛ kɛ min ye k'a ɲini Alahu Taala fɛ, hakilina min nana n'o ye bɛn hakilina ye, hakilina min nana n'o ye basigi hakilina ye, hakilina min nana n'o ye Mali ɲɛta hakilina ye. Ala k'an dɛmɛ o hakilina bɛ se ka lawaleya cogo min na. Ka foli lase fana an ka tukarankɛw ye, bɛɛ b'a dɔn jɔyɔrɔ ye min ye Mali ɲɛtaa la. Bɛɛ b'a dɔn tukarankɛw mana wuli sɔgɔmada fɛ u bɛ fɛn kelen min ɲininkali kɛ, ne bɛ se ka mun de kɛ Mali ye bi. Mali hami b'u la, Mali miiri b'u la, Mali jɔyɔrɔ b'u la. U jɔyɔrɔ ka bon fana Mali ɲɛtaa la. Tukarankɛw de bɛ gouvernement dɛmɛ a ka baara la. Tukarankɛw jɔyɔrɔ ye min ye Mali kalanko la. N'i taara région dɔw la Mali la, k'a daminɛ Kayi région na ka taa région caman na, n'i ye école caman ye i b'a sɔrɔ tukarankɛ bolonɔ b'a la. N'i ye dɔgɔtɔrɔso caman ye i b'a sɔrɔ tukarankɛ bolonɔ b'a la. N'i ye forage n'o ye ka ji di mɔgɔ ma i b'a sɔrɔ tukarankɛw bolonɔ b'a la. N'i ye yeelen courant i b'a sɔrɔ tukarankɛ bolonɔ b'a la. A ka kan an k'u fo, a ka kan fana an ka ɲini Alahu Taala fɛ, Ala ka si d'u ma, Ala ka kɛnɛya d'u ma. U ye jamana kanu min b'i la, Ala k'u dɛmɛ hali bi. K'a fɔ fana anw jɔyɔrɔ ye min ye, anw ye Ala y'anw garisɛgɛ bi ka kɛ ministre malien l'extérieur ye, n'o ye ka k'u ka ministre ye, k'a fɔ an b'u ka bila dilan. Olu ka haminako n'u ka mirinako ye fɛn min ye an bɛ yan o de kama an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se k'u dɛmɛ cogo min na. An bɛɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma Mali ɲɛtaa kama. N y'a fɔ tubabukan na n ko ni Ala sɔnna a ma laɲiniw dɔw bɛna kɛ hala tɛmɛ jamana ɲɛtaa kama, n'o ye mun ye, n'o y'an ka sariya sunba ye, an k'an ka yɛlɛma dɔ don o la. Yɛlɛma bɛ se ka na ni basigi ye, k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ka wuli k'i jɔ pour que an bɛ se k'o yɛlɛmaw kɛ cogo ni nɔgɔya kɔnɔna na. Maliyɛnw bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'a fɔ o yɛlɛmani bɛ se ka na ni basigi ye, o yɛlɛma bɛ se ka na ni bɛn an ka jamana kɔnɔ. Donc bɛɛ ka wuli k'u jɔ o la. Donc an b'a ɲini Alahu Taala fɛ san wɛrɛ Ala k'o yira an na, minnu man kɛnɛ Ala k'u ka bana nɔgɔya. Donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. O fɛnɛ de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba, an ka jɛ ka ɲɛmada ale ka bi sɔrɔlenw fɛ. Mauritanie jamana kɔnɔ juin kalo tile 22 jamanakuntigi sigi kalata cɛbɔ ye 6 ye. Mohamed Ould Abdel Aziz jamana ɲɛmaa ye mandat la kɛ jamana ɲɛmaaya la a tɛ se k'i kanbɔ bilen. A kɛmɛ k'i bolongɔniden ɲɛsin maa min mɔ ko maaw ka danaya da o ka tɔgɔ la k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye a nɔna a ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ. O y'a ka minisiri ye min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ Mohamed Ould Sheikh Mohamed Ahmed Gazouani. A si bɛ san 60 ani san 2 la. A y'a yira k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye, jamana ɲɛmaa Mohamed Ould Abdel Aziz ye baara bila yɔrɔ min a b'a ta ye. Bɛɛ ni basigi min bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ k'o n'a kɔrɔ don ka taa fɛ.
ninga jamana furuba nafolo kila ko dama kenye aya yira fana ka fɔ kala nasira ka kana yɛlɛma don la ani maa duuru de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kuntigisigi kalata la maa fɔlɔ o ye Birama Ulda Abedi ye maa min ye wolofinma ye n'a yɛrɛ ka wulikajɔw bɛn bɛ jɔnya kɛlɛli ma farafinde jɔnyali Moritani dugukolo ka k'u kɛlɛ san 2014 jamana kuntigisigi kalataw la a nana jɔyɔrɔ filanan na maa filanan o ye minisiri ɲɛmakɔrɔ dɔ ye ko Sidi Mohamed Ould Boubacar a kɛra minisiri ɲɛma ye Moritani jamana kɔnɔ 2005 ni 2007 cɛ maa filanan o ye Moritani lasigiden kɔrɔ dɔ ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies na a bɛ jɔnyɔrɔ ye binaku kan a yɛrɛ bi bɔ Moritani worodugu yanfan fɛ ka digi a tilebi yanfan kan ale dɛmɛnen don fanga ɲinitɔnba min fɛ o ye minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka politiki binaku kan Moritani n'u bɛ wele ko Tawasul Mohamed Ould Maouloud ni ale ye Union des Forces du Progrès UFP fanga ɲini dɔ ye ale kɔkɔrɔmadonnen don fanga sinamatɔn gangara dɔ fɛnɛ fɛ ko Ahmed Ould Dada kan Amidou Baba ni san 2009 a jɔyɔrɔ ma se ka bonya jamana kuntigisigi kalata la a kɛmɛ k'i kama ko kura kunnafoni dila don forobatɔ dɔw fara mɛ ɲɔgɔn kan ko coalition vivra ensemble olu bɛ ka kɔkɔrɔma don maa wɛrɛ min bɛ yen o ye Mohamed Lemine El Morteji El Wabi ye ale fɛnɛ kɛmɛ k'i kama jamana kuntigisigi kalata la Moritani jamana kɔnɔ. Algérie jamana ɲɛma walikele furanjɔrɔ fanga ɲɛma bɛnbakɛ maa min kan ni surasiw ka ɲɛmaba kɛmɛ k'ale jagoya cogo wasabulo filanan sénatɛrw ka ɲɛma Abdelkader Ben Salah a ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ ale b'a ɲini jamanadenw fɛ Algérie u ka sigi ka fɔ don ni ɲɔgɔn cɛ jango jamana bɛ lombolanba min na a bɛ se ɲɛmajɔ dimanche tɛmɛnen jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ye a yira k'a fɔ laɲini kun kɛra ko jamana kuntigisigi kalata min ka kɛ juillet kalo tile 4 k'o bɔra mu nka Abdelkader Ben Salah sablo sénatɛrw ka ɲɛma min ni o bɛ furanjɔrɔ fanga kunna bi ni jɛngɛnden ni a ye jamana den dɔw fɛ a ko nin cogoya in bɛ kɛ sababu ye ale ka to jamana ɲɛmaya la fɔ ka taa fɔ kalata labɛnna ko kuma na jamana den minnu bɛ yen ni jamana jɔliko kuma tɛ se ka taa olu kɔ u ka wulikajɔba in dabila u ka sigi ka fɔ o don u ni ɲɔgɔn cɛ ni Algérie ka denw sigira ka kuma u ka gwɛlɛyaw la a ka ca la u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la kɔni y'a yira k'a fɔ kalata labɛnni o kɔni tɛ bila ka suma ale fɛ fiyewu nka fɛn min ka gwɛlɛ a mɔ walasa kalata ka kɛ bɛɛ dɔngɔ ye bɛɛ sago ye jɛlenya binaku ka fo ka sɔrɔla mɔɔw sigira ka kuma de k'a b'o wele da ka ɲɛsin fanga ɲinindɔw ma forobatɔn jamana ma ɲɛmabaw minnu bɛ yen maa o maa ni Algérie sininama hami b'e la k'i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔ bɛ a dilali la k'i welelen don i kana a ka sigi ka kuma juma Algérie kaw ka nisɔngoya taama min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a siɲɛ 13 o bɛ boloda o de senfɛ a n'a dɔn n'o y'a sɔrɔla furanjɔrɔ fanga ma ɲɛma wasabulo sénatɛrw ka ɲɛma min bɛ furanjɔrɔ fanga kunna Abdelkader Ben Salah n'a ka kuma mɛnna walikɛla ma mɛn o n'a dɔn maaw bɔcogo la. Jamana ɲamakɔrɔ Toma Boni Yayi a bilama a welen bɛ bɔgɔ jeninen ka jɔrɔkɛ ngumɛ ni fɛn min ye a ma taa k'o dan bawo a bɛ dɔgɔkun caman bɔ a ka so kungolen ngunbɛ lakana tigilamaw fɛ kabini wasadensigi kalata kɛra cogoya la cogoya min ma bɛn fanga sinamatɔw mɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ o fan bɛɛ bi ani Patrice Talon di ɲɔgɔn ganfɔ mɛ kalo tile gale n'a tile fila nisɔngoya taamaw minnu bolo dara wasadensigi kalata dugujɛw ni u tora a la wa Yayi Boni yɛrɛ Patrice Talon ka fanga kɛmɛ ka bolongɔni den ɲɛsin a mɔ k'a tun bɛ ka jamanadenw ka wuli ka kɛ fanga kan ko in yɛrɛ fanba kɛra k'i mina ni o ye kajenw ye Cotonou Benenba bala o yɔrɔ bɛ Patrice Talon ka lakanabaw ye Toma Boni Yayi ka du koli alamisa sɔgɔma Benenba ba Cotonou Ngiriblo ɲɛma Obert Kojo ale ye bataki dɔ sɛbɛ k'o bila kana di Toma Boni Yayi ma a ka so k'a fɔ jamana ɲɛma n'a ma ɲa k'a fɔ an bɛ sago ye jamana ka kiiri taabolo ka ɲɛ jamana kɔnɔ sariya ka labaara jamana kɔnɔ a ka di n ye n ka nin dala k'a lamɛn waleyaw la walew minnu kɛra kalata kɔfɛ man ka senfɛ ni tɔgɔ fɔ n bɛ u la Toma Boni Yayi ka lapasaba ni o ye Maître Reno Agbojo ye ale y'a yira k'a fɔ lamɛnni yɛrɛ bɛna kɛ cogo min na o de jɔrɔ bɛ ale la barisabu ka d'a kan Toma Boni Yayi bilama tɛ maa kɛnɛmanba ye a ka kɛnɛya tigilamɔw yɛrɛ kɛmɛ ka jagoya ka ko fɔ a ka yɛrɛ lafiya kosɛbɛ ko n'a fɔra ko o tigilama degun bɛ ko kiiri ɲɛma ka na o nɔfɛ ko ka n'o dala k'a lamɛn ni ɲininkali bisaden tuguli o la k'o tɛ banabaatɔ minɛ cogo ɲuman ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲamakɔrɔ Toma Boni Yayi weletɔ filɛ fɛn min na nin ye ni o ye kalata kɔfɛ mankan ye wasadensigi kalata maa 60 ani maa 4 bɛ yen minnu fɛnɛ welelen don bɔgɔ jeninen kan.
Liberia jamana kono juma indila faba monorovia bisonga kalaya bawo fanga sinamaton furubaton mao mateki yera ye jamana nyema George Weah ka marake chugula ukembe ka wele danyomo ko be ka nyonzoro monorovia Liberia faba la kaniso ko yata ma ubuluda jamana nyema George Weah ndulatila koromi nye toko ba ukendulatila nazarala na nani yere soro politiki binakuka foka ke jamana nyema ye ale na do kunya jira ka fa na labebela jele sabati ka Liberia nyeda yelema akele ko fe ka sanjama ngeshia wuluma kele ni nyomba baula nga nani bije mado be ka jira ka fo yelema make odu mode ba fe ka bo ka beni juma nga bebe na Amerika jamana ka jatemine bombe fe minga ko Liberia jamana madebe malaye manyema koro dowla wale kele maminu nde ku sago soro politiki binakuka uba fe ka shitana do de kulukulu Liberia ka dun yera damani nyonje oye shitana men Liberia re bisimila kulu fula de do kulu folo oye Liberia ka deunye minu minena nazara ka jonya kuma katanu ye nazara la ku jonya fo uye deun zoro Ameriki kana jonya juru tige ka bo ula o deun walikele mwa deun zegi ne kana Liberia ninga na do fanga kono olu shina ka fanga ere fa bela jele mine olu fana ni Liberia dugule nde minu bangena Liberia ka moy ni olu mata jonya la Ameriki olu deun da deun minu mene be fadenya bade be ninje kulu fulani nyonje Liberia ka de minu ngera jonye Ameriki ninga jonya juru tige olu shiu minu nzegi na kana Liberia uye Liberia mara sangeme ani sambi olonvla George Weah ere de kera yelemai bawo George Weah bokolo maye jonya la Ameriki dugukoloka wa hali soro binakuka waligele kalango na seraka jonya ingera sababu ye ko luke makala nimba wiye Liberia ka de towla fandanya famba o be binaku minga oye Liberia ka de minu mabo kata jonya la Ameriki ka Weah yira ka fo luka jatemine bo maka ka fo nyongwa de be ka kolokolo ninja kulu flade ni nyonje Farafina toma Union Africaine jakulu menyashime basige ni lakana komo Weah yira alamsa juin kalo tile woro ka fo Sudan jamana ko ni bi joshi ka bo oluga fe bela jelela oye ka Sudan jamana dulu ko fo ni domina uye fangala sege manana masumane umo uye lada ye Farafina toma Union Africaine mbulu ni ka fo jasura jamana mi ngono ubisinga jira ka fo edlona hali no ya sorla uti ko wereke ko ni ba fo uda ko nina ngama minu nye jetemine ba uye olu ya yira ka fo ni dloni ko ka be ke ka bo asrafe ado bize ka ke Sudan ma nyemo ka visa ko tige ula ukata masebe nyenyefe wale gele jago nasira ka Sudan jamana feminu mi do afi wale kala bitani feminu nye jamana were ko lutige Ethiopia ka uka ministri nyamani oye Abiy Ahmed ye na manya ka fo alede ye bibi na igadi nyama bai igadi ye jakulu ye mimbe Farafina Koreanva jakulu kufo ale makono ne dudo ka fola Sudan ba bala Khartoum ka beni juma juin ka lotli wolo ulanyi gama chama ya yira ka fo bibi na Sudan zura siyami nye muguda yele ka nyeshi momo ndene na kera sababu ye kama keme ani mashigi mbone anina ko surasiya ere bilama farafara ledu bare sabu kadaka maminu ngara kokolo keba uye lakana jakulu kerengere ne do de do surasiya kono mi nyema ya be surasiya nyema badanga bulu wa surasi tewte ko ka jakulu fene yeni nyenyumanye ko fadinya be surasiya binakuka utemene kofe furubato nyeru dimine surasu koro luya yira fana ka fu nu tesigi ka puma ble bawu ye fali minda uluka ndene ulu tesika siginu ye ka puma ble ko ba jira ka ko bisonga noni kata fedi akoni mana dige Dawuda ka Farafina toma Union Africaine ye ajira ka fo lumbe Malawi jamana nyama Peter Mutarika ale minzigira jamana nyama yala mekalo tile mugani ngele jamana kundikisiki kalata simve mi mabe fangasina matomo ala Musa aya yira ka fo fangasina mato nyama uba fe kale ka kafo jasu kerengere ni nyana Lazarus Shakwira ni oye fangasina mato nyama yemi na joyoro flana na jamana kundikisiki kalata ula ala Musa Malawi jamana sibakoro kala yara barsabu kadaka fangasina mato nganu bo bora kubiniso ko ya taba ubuluda ka fo ku majeni jamana nyama Peter Mutarika ka sigiliye aeren nona lakana tikilama uyu chacha fa bela jelela ni gaz lacrymogène unyi fa kara sababu ye Amerika ka lasigide muso mi ngume Malawi jamana kono ale yere ita soro ala barsabu kadaka ale tari yere ye fangasina mato nyema fe ni oye Lazarus Shakwira gongorongeru damine ne fangasina mato nyema ka demesenu ni polisila ka uni nyonje gazichi Amerika ka lasigide muso ayi yere nyini akala kana ba unana deme ka wogobe ka bo uya nyini nga katangume munai e katabo fangasina mato nyema ye fangasina mato nyema te jamana nyema ye e jamana wore lasigide ndo ako ale kunana Lazarus Shakwira fe ka sabuke teriya mimbe ani ale ni nyonje utemene ko fe aye joyoro minumva Malawi jamana kono
nga malawikaw ka jamana ɲɛma muso kɔrɔ ni o ye Joyi Sabanda ye ale min kun bɛ ka fanga sinamatɔ ɲɛma Lazarus Shakwira dɛmɛ jamanakuntigi sigi ka lata la hali n'a ma sebaya in sɔrɔ ko a b'a ɲini jamana den bɛɛ fɛ ani jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ko sigi ka fɔ o ka kɛ sababu ye ka manga ban malawikaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalata kɔfɛ manga ɲi. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaaya sufɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw kan bɛn.